Mima indépendant fasiriba n'o ye Mohamed Aidara ye nin y'a ka sɛbɛn ye kunnafoni in dara datelimana premier ministre Sumelu Bube Mayiga a ye kunnafoni fila bɔ ka bi kunungo kunnafoni min hali n'a balila maa caman na caman wɛrɛ bɛ olu kun sigilen bɛ ni k'a kɔnɔ député kalafili min n'a kun dɔgɔ dalen bɛ k'a bɔra dɔgɔkɔrɔ tuguni awɔ a filanan fasiriba ko fɛn min ye kiiri tigilamaw ka baara bila ye minisiri ko a bɛna diyagoyaw de kan premier ministre ko k'a bɛna diyagoyaw kan u ka baara daminɛ n'i y'a mɛn tubabukan na réquisitionner o kɔni ye t'i yɛrɛ sagoya la sa diyagoya de i bɛna baara kɛ fasiriba ko a ko fɛn min y'an ka jamana premier ministre ye Sumelu Bube Mayiga kunun ko a ye taama kɛ ka taa IBK ka QG campagne na o kɛra ACI 2000 kɔnɔna na sabula lajɛ dɔ tun bɛ n'o ye parti politique ye minnu farala ɲɔgɔn kan ka président Ibrahim Boubacar Keïta senkɔrɔma don do kalafili la n'u ko a ma EPM a ɲɛmaa ye docteur Bokari ta ye fasiriba ko a ko fɛn min ye nin ɲɔgɔn ye a kun bi tali kɛ wulikajɔ ni cɛsiri min kɛlen bɛ min bɛ se k'a to jamana basigi ani politiki ko kan u bɛna wulikajɔ min kɛ o bi sabati fasiriba ko premier ministre Sumelu Bube Mayiga ale yɛrɛ ye parti politique ɲɛmaa ye o sabu parti min bɛ n'o ye Asuma ye o ɲɛmaaba don fasiriba ko a tun bɛ kɛnɛ in kan fasiriba ko kɔrɔfɔ in min n'a fɔlen filɛ a ye kɔrɔfɔ in ne ta ni k'a sandalama sabula waati min ni kuma dir'a ma Sumelu Bube Mayiga ko a ko fɛn min ye kow ye u bɛna wulikajɔ de kɛ a ko fɛn min ye président de la république ye Ibrahim Boubacar Keïta a ko a n'o ye ɲɔgɔn ye u bɛɛ n'a kan k'a fɔ fɛn min ye kalafili ye n'o ye député kalafili ye a tɛ se ka k'a kɛ wagati la sabula gɛlɛya camanba de bɛ o tuma u y'a laɲini a ka bila dɔgɔ wɛrɛ la fasiriba ko o dɔgɔ wɛrɛ in tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ a ka cɛ ka bɔ yen fɔ san 2019 n'o kɛra a baaraw bɛna kɛ fasiriba ko a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye kunnafoni yɛrɛ ye dɛ bi taara ta a bɛna kunnafoni in jɛru fa bɛɛ lajɛlen la fasiriba ko a ko o kunnafoni cɛru in o kɔnɔna na a bɛna ɲini cakɛdaw fɛ minisiriso ani kalafili labɛnbaw fɛ u bɛ baara minnu na kalafili labɛnni na u k'u sonsoro fasiriba ko a ko fɛn min ye groupe parlementaire ye assemblée nationale kɔnɔna na fɛn min ye politiki tɔnw ka taa fara jɛkulu wɛrɛw kan u bɛna jɛ de sa ni ka sigi ka fɔ kɛ ni k'a lajɛ fɛn min ye dɔgɔkura ye o bɛ se ka da cogo min kalafili bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ a ko tuguni fɛn min ye magistratw ka kɛlɛ ye kalo 1 ani dɔ a ti dabila a ko fɛn dɔ kuma kɔni sera sa jamana yɛrɛ bɛna jɔ a jɔyɔrɔ la n'i y'a mɛn tubabukan na k'i réquisitionner o de ye k'i diyagoya i ka taa baara kɛ sabu sariya b'o yamaruya di premier ministre ma n'a y'a sɔrɔ baarakɛla murutira jamana ma n'o bɛna kɛ dekun ye jamana ma o tuma jamana ka hakɛ n'a ka lafiya kama sariya bi jamana ɲɛmaaw yamaruya u k'o baarakɛla masuma u diyagoya a bɛ se ka kɛ maa kelen a bɛ se ka kɛ jɛkulu ye k'u diyagoya ni k'u bila jamana ka baara la kunnafoni filɛ nin ye an ye min salo ka bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Jɔn ne bɛ n tigɛ don a don indépendant Mohamed Aidara ni ye ale ka sɛbɛnni ye Mohamed Kodi hali bi an ka jamana député kalafili Jɔn Seydou to sira tɔ an ka gwa fasirikɛba a ko ni o ye Mohamed Aidara ye a ko Bokari Tereta n'ale ye Rassemblement pour le Mali o ɲɛmaaba don a ko mun de b'o ni Mohamed Agarlafu ni ɲɔgɔn cɛ ɲininkali a barata jamanakuntigi ka danaya bɛ Mohamed Agarlafu kan min ye kalafili minisiri ye ni k'a labɛn min ye jamana masakɛ kalafili olu tɛmɛnen kɔfɛ faso malidenw bɛɛ lajɛlen ɲɛ jɔn bɛ min na o de ye député kalafili Bagadaji a na kɛ waati jumɛn a ko e k'a lajɛ min ye a jɔ dɔ ko fɔlɔ octobre kalo tile 28 min ye premier tour ye o kuma deuxième tour o kun dɔgɔdalen bɛ ni k'o bila novembre kalo o tile 18 na sigikafɔw ni jateminɛw nana yira k'a fɔ abada kalafili a tɛna se ka bɛn ni o ye o kuma min ye novembre kalo o tile 25 ye u y'o dɔgɔda ni k'o kɛ tako filanan ye décembre kalo tile 16 o kɛra deuxième tour ye nka sigikɛn bɛ k'o makɔnɔ fan dɔw la dɔw hakili bɛ filan na a na se ka bɔ wa a tɛna se ka bɔ wa nka siga kɔni tɛ min na docteur Bokari Tereta ale de kɔni bɛ ka kuma lankolon sugu bɛɛ lajɛlen ta ni ka Mohamed Agarlafu k'o sɛgɛrɛ a na kɛ politiki kɛlɛ ye wa walima tajuru sara de bɛ ni cɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ wa fasirikɛba a ko min ye docteur Bokari Tereta wa ko a yɛrɛ wulila ni ka se premier ministre ma n'o ye Sumelu Bube Mayiga ye kalafili a dɔgɔdako filanan mun kɛra o kuma ko abada o kuma ko kana se ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ n'a duma ye k'a fɔ k'a kun dɔgɔdara siɲɛ fɔlɔ la
o ma se ka bɛn fiyewu o tuma min ye siɲɛ filanan o baaraw ka boloda Soumaïla Boubou Maïga ale min ye premier ministre ye ale kɔni fana y'a yira k'a fɔ o ye ale fana fɛla ko ye o tuma o ka wuli jamana sariya sunba n'o ye Manasa Danjogo k'u wakili d'ale kan u ye kumakanw ta ka Manasa sɛgɛrɛ waati min na o tuma min kɔni ye baaraw ye a bɛ kɛcogo minnu na maa minnu tun bɛ k'a yira k'a fɔ journaliste Seydou min ye kalafili ye k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ i b'a ye k'a fɔ Manasa ale wulila k'i jɔ n'o kuma ye siga kɔni tɛ a la Mali sariya sunba a m'a yamaruya abada ni ka kalafili bɔ a dɔgɔkɔrɔ o kɛlen waati min na a ko min kɔni ye Mali jamana sariya sunba ye fɔ ka bɛn ni kɛra sɛbɛnfura minnu na Mali jamana masakɛ kalafili ni ka taa bila député kalafili o tuma journaliste Seydou abada o tuma ko sariya ti jɛn n'a ye ni ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ waati kofɔlɔ mun fɔra wajibi ko kalafili a kan ka kɛ o la maa dɔw fana sɔrɔla ni k'a fɔ k'a bila kalo 9 ni k'o fara député olu ka mandat kan o tuma min ye Manasa Danjogo a ko petu k'a bɛ kɛ dɛ maa minnu hakili labɛn aéroport la n'o de ye ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ an bɛ waati min na ko bi Manasa Danjogo ko kalafili a bɛ kɛ waati kofɔlen na premier tour novembre kalo tile 25 deuxième tour décembre kalo tile 16 min ye Manasa Danjogo Jɔni Seydou ale kɔni kɛmɛ k'i banba a ka sariya bolo kan o tuma min ye Dr Bokari Tere ta ye ale min bɛ munumunu salon la sabu a y'a yira k'a fɔ jamana fiɲɛ taabolo a man ɲi hali ka dan gwara dabaw olu bɛ laɲini na laɲini min hali n'a ma minɛ bolo fila la nka u b'a la waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ n'a bɔra dɔgɔkɔrɔ o tuma ko kalafili ka a kɛcogo a na yɛlɛma ka ɲɛ kosɛbɛ i n'a fɔ ɲuguɲugu o bɛ ɲagaɲaga wuli jamana masakɛ kalafili mun kɛra hali bi dɔw joli dɛsɛ bɛ ka suma n'a fɔra ko ka député kalafili kɛ ka faro ka ta cogo la k'a ko tɛna ja kunnafoni filɛ an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Mohamed Aïdara ale ka sɛbɛnni don Wajabate n'i ka badeni kalifa yɔrɔ caya don dɔ a bɛ si kɔngɔ na ne min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le caïman de Indé mun bɛ yen Umaru Traoré nin y'a ka sɛbɛn ye Baru kolontigi a ko di gɔngɔrɔkɛriw bi datu nege bɔ basa la siga t'o la Soumaïla Cissé n'o ye Ŋwarafilaw ka ɲɛmaa ye a ye jɛkulu kura sigi u ko min ma FSD Fasiribaa ko nin jɛkulu in kɔni ye Ŋwarafili jɛkulu ye min kɔni bɛna fara ɲɔgɔn kan sa fanga min n'o sigilen b'an kunna n'o ye IBK ka fanga ye ka fanga in gɛlɛ f'u seko damayira Fasiribaa ko a ko fɛn min ye lajɛba ye o kɛra lajɛ min n'a hakilina bɔra Soumaïla Cissé yɛrɛ la sibiri don octobre kalo tile 6 a ko Soumaïla Cissé a ka yɛrɛ kofɔ ɲɛmayaso min bɛ yen n'o ye QG ye Soumaïla Cissé yen yɛrɛ jabala kɔnɔna na ani parti politique camanba de ye ɲɔgɔn ye tɔnjɛkulu diinɛtigiw ka taa fara fɛn min ye jɛkuluw kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen yera kɛnɛ kan hali n'a y'a sɔrɔ sigikun kɛn bɛ ka ŋana dɔw kɔnɔ n'olu ma taa i n'a fɔ CDR Mawara Bac ani fɛn min ye Alu Boubacar Diallo ye olu kɔni ma ye ko in kɛnɛ kan nka n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Soumaïla Cissé ye a ye jɛkulu min sigi jɛkulu in n'a tɔ ye FSD Front pour la sauvegarde de la démocratie Fasiribaa ko a sigikun tɛ dɔ wɛrɛ ye u hamina ye min ye u ka laɲini ye min ye u bɛ se k'o kɛlɛ kɛ cogoya min na Fasiribaa ko fɛn min ye tɔn in sigili kɛnɛ kan gɛlɛya caman bɔra gɛlɛya minnu n'u da magar'o la san 5 min n'a tɛmɛna président Ibrahim Boubacar Keïta ye baara minnu kɛ olu kɔni ye fiɲɛ sɔrɔ a la sabu san 5 in ma kɛ sababu ye Soumaïla Cissé ninnu ka fɔ la ka na ni bɛɛ ye lakana ani jamana yɛrɛ fanga a seginni jamana dugukolo bɛɛ lajɛlen kɛli Mali ta ye u y'a jira k'a fɔ ma se ka sabati o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen Soumaïla Cissé u y'a jira k'a fɔ fɛn min ye wulikajɔ minnu kɛra kalafili tɛmɛnenw na olu kɔni ye majɛgɛnba de ye sabula u ko suɲɛli ani namara de kɛra o de kɛra sababu ye fɛn min ye jaabu ye ni k'u bayɛlɛma ni ka maa caman bɛ k'olu tigɛ turu duguma Fasiribaa ko président kalafili minnu kɛra u ye gɛlɛya caman fɔ u y'a jira k'a fɔ u sirannen bɛ ni député kalafili kɛra ten cogo la a kana na taa kɛ makaama wɛrɛ ye ani gɛlɛya wɛrɛ ye jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛna ni wulikajɔ maaminɛw ani ko caman ye u y'a jira k'a fɔ wulikajɔ minnu kɛra jamana faamaw fɛ ka politikimaw minɛ ka maa dɔw baba ani ka wulikajɔ kɛ fɛn min ye lakanabaw ye ni k'u bila maa dɔw la u y'o sɛbɛkɔrɔ kɔ sabula u y'a jira k'a fɔ o ye fiɲɛba de ye an ka jɛmu fanga na o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen kalafili in ko a kɛra wari canba de ye sabula u y'a jira k'a fɔ jamana nafolo de buru jara u y'a dun n'u sen n'u bolo ye k'a sɔrɔ n'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ denmisɛnw kɔnɔ gwannen bɛ baarako gɛlɛya bɛ diɲɛ dongo don fɛn min ye jahadimaw ye ani maafala jugu diinɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ ani fɛn min ye siyaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ bɛɛ jamana gouvernement dɛsɛlen bɛ ni ka furasɔrɔw la u taara kɛ nafolo tiɲɛ ye
u ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ don o don fɛn min ye civiliw ye olu bisa sɔrɔdasiw kɛrɛbɛ tɛ sabula fɛn min ye jamanadenw ka laɲiniw ye o sabatilen tɛ hali fɛn min ye jamana baarakɛlaw ye a catégorie fɛn o fɛn bɛ yen bɛɛ lajɛlen ye laɲini kɛ layidubaw taara nka a si ma sabati Sumala Sise ka kuma don Fasiriba ko n'i y'a ta k'a lajɛ an ka jamana ye hakɛ minnu di n'o ye jamufanga taanaw ye n'o bi bɛɛ lajɛlen yamaruya jamufanga kɔnɔ ni ka baara kɛ Fasiriba ko u y'a jira k'a fɔ o sɛbɛn kɔrɔ sɔsɔra sabula nin fɛn minnu n'an b'a kuma kɛ e n'a fɔ k'i hakilinata di ka politiki kɛ i yɛrɛ sagoya la Fasiriba ko kɛlɛ de kɛra nin nɔfɛ dɔw de ni binna nin na u y'a jira k'a fɔ fɛn min ye Paul Ismaël Boro ye o minɛli kɔni kɛra sariya sɔsɔba ye sabula u ye wulikajɔba de kɛ min bɛ se k'a to jamana tɛgɛ ka tunun ka d'a kɔ Paul Ismaël Boro u ka se k'a bila Fasiriba ko a ko fɛn min ye candidat maa 6 ye minnu kɔni ma se sɔrɔ kalafili na u farala jɛkulu in kan n'o ye FSD ye u bɛna fara Sumala Sise kan min kɔni don kɛlɛ da kelen de don koyi IBK ka fanga n'a ye ko kɛ u b'a fɔ ko maɲa Fasiriba ko fɛn min ye wulikajɔ ye IBK ka sigi n'a ye koyi san 5 in kɔni n'a y'a diyagoya k'a fɔ a ye président ye Sumala Sise kɔni n'a nɔfɛmaw u na ko bɛɛ lajɛlen d'a kan sabula diɲɛ don o don ko bɛ se ka kɛ n'o b'a lajigin n'o b'a jira k'a fɔ u t'a fɛ Fasiriba k'u bɛn'o wulikajɔ n'u cɛsiriw kɛ Ngarafilaw ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ olu yɛrɛ kɔnɔ gannen bɛ sabula kalo 3 fɔlɔ min tɛmɛna i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye terrorisiw ye maa jugu u ye attaque 58 kɛ maa 287 o ni kɛnɛ karabara maa 500 olu y'u sigiyɔrɔ bila yala IBK bɛ mun na a ko fɛn min ye Nations Unies maaw ye olu yɛrɛ de ye nin rapport in bɔ k'a bin ni k'a kɛ sɛbɛn koyi o bɛɛ n'a ta dunun ni bala de bɛ ka fɔ jamana in kɔnɔ foyi tɛ ka kɛ politiki kuma gansan ani fɛn min ye taa ni ka segin gansan ye Sumala Sise ani FSD n'o ye nin jɛkulu kura in ye u y'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛɛ n'a kan ni ka tɛgɛnɔbila kɛ wa u sigilen bɛ ka maakuraw kɔnɔ minnu kɔni bɛna min bɛ se ka t'u ka jɛ ka hakilina sɛbɛn kɛ hakilina min bɛ kɛ sababu ye jamana in ni k'a kɛ kelen ye ka jamana in danbe segin a ma lakanabaliya sɛgɛ ni kɔli ani fɛn min ye jamana in janfa min kɛlen bɛ jamana ɲɛmaaw fɛ o bɛ se ka ban cogo min Umaru Tarawele Nfa Amadu ale y'a sɛbɛn Jɔn Seydou ne bɛ n tigɛ don Love Africa Jɔn Seydou ŋanatigiya ka fisa ni ŋana ye min ye Sumailu Bube Mayiga Jɔn Seydou a ye taama min kɛ Mopti taama in ko a ye nɔbɔ sabu jamana premier ministre i b'a ye k'a fɔ ale ka jamana camancɛ bolo tagama a tun bɛ tali kɛ fɛn caman caman kan min ye e kalanta a ɲɛkɔrɔla la ka taga jigisɛmɛ kuma ta ka dugudenw sɛgɛrɛ o tɛmɛnen kɔ ko Ziranabɔla ale bɛ ntolenden ta senfɛ min ye fila ni dɔgɔnɔw ye fo ɲɔgɔnko kɛlɛ min b'u cɛ ni waati la ni ka t'u ɲɛmaw sigi kɛnɛ kelen ka tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn ko fara ka ca ni k'u bolo di ɲɔgɔn ma Fasirikɛba a ko min ye nin don ye a kɛra don belebeleba ye i b'a ye k'a fɔ Sumailu Bube Mayiga a wulila ni ka taa Mopti min ye nin lajɛso belebeleba ye n'o ye Sori Banba ale tɔgɔ la ni ka kɛnɛ k'a sigi filaw bɛ fankelen fɛ dɔngɔnɔw bɛ fankelen fɛ a baara ta min ye fɔɲɔgɔnkɔ ye o nana ni ɲɔgɔn cɛ jamana in tun tɛ tan fɔlɔ sigiɲɔgɔnya ni badenya ni teriya o de tun b'a ni ɲɔgɔn cɛ wa furuɲɔgɔnya o tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ nka bi ka marifa ta ɲɔgɔn kama mun nana n'o ye Jɔn Seydou min ye bana ye n'ale ma sidɔn a furakɛli o bɛ gɛlɛya a nana ye k'a fɔ nin fɔɲɔgɔnkɔ in kɔni ye maa hakilina jugu tigilamɔgɔw olu de ka don anw senkɔrɔ k'an bila ɲɔgɔn na a baara ta an ka ɲɛ yɛlɛ ten sa an k'an tulo dayɛlɛ an ka kɔrɔlenw lajɛ o tuma an k'a lajɛ min ye ɲuman ye an k'o ta an ka baara kɛ Sumailu Bube Mayiga Jɔn Seydou a y'i da don jamana in tariki la kabini kunun ni kana bila bi la cɛ in a bɛ jamana dɔn dɛ ayi kɔnɛ a bɛ jamana dɔn bi m'a bila ko ninnu na a bɛ jamana in dɔn Jɔn Seydou Fasirikɛba a ko Bube a tilal'o la ko dɔw yɛrɛ mawula talen tora ni k'u sigi ni ka Bube k'a lajɛ a ko maa si ka jamana tɛ jɔ kɛlɛ la marifa ani muru o tɛ dilanni kɛ fan si o tuma dɔngɔnɔw ni filaw a ye wuli a ka bolo di ɲɔgɔn ma dɔngɔnɔw ka tɔn o ɲɛmaw olu mun tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ Jɔn Seydou olu wulila n'o ye Dana Ambasagu u wulila ni k'u bolo di ɲɔgɔn ma ani filaw a banna o kɛlɛ banna pew la hawla dɔ kɛra ten sa jere u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni sigiɲɔgɔn duman dɔngɔnɔw ni fila i ma dɔn k'u ka sigiɲɔgɔn ka di ka ko gɛlɛ an bolo karatatata ni ne yɛrɛ y'u ye sinankunya la aw ka sinankunya ka di dɔngɔnɔw bɛ filakan fɔ filaw bɛ dɔngɔnɔkan fɔ sigiɲɔgɔnmaw don badenw don sinjiw don ka n'olu cɛ kɛ karatatata ko fo dugu bɛ ci Mali dɔn tɛ ne nin ye dɛ kabako don ko dɔ b'a kɔrɔ Jɔn Seydou min ye nin tɔn ɲɛmaw ye
Yusufu Toloba journaliste Seydou wulila ni k'u bolo di ɲɔgɔn ma ni ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ min tɛmɛna o tɛmɛna ka duwawu ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ maa minnu fatura ni jadi kelen in na Ala k'u dayɔrɔ suma maa minnu joginna ni jadi kelen in na Ala k'u ɲuman bɔ min ye an ka jamana in ye nin ka k'a fɔlɔ a n'a laban ye bɛɛ y'i kale a banna kalenkɛ ka gɛlɛn dɛ u ye jo dɔw cɛ kura ye n ko bɛɛ y'i kale a banna kunnafoni filɛ an ye min bɔ Love Africa a ka bi bɔli la Wajabate bɔɲɛ laban ye boli ye siga t'o la tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma info matin Sidi Dawo nin y'a ka fasiri ye Sidi ko Bamanji minnu bɛ yen n'u ye marifa bila u donni an ka l'armée la mun de kɛlen bɛ ka ko in bala Sidi Dawo a ko ale y'a ɲɛɲini sabula kabi san 2016 kunnafoni cɛrɔnna k'a fɔ fɛn min ye sɔrɔdasiw ye u bi daga yɔrɔ min na n'u k'a ma cantonnement o kɛra u furala fasiriba ko u bi don ni hakɛ minnu ye ani danganiya minnu ye o ko de ma tubabukan na critère fasiriba ko nin bɛɛ lajɛlen jalatigɛra ni k'u bi tali fasiriba ko nka marifa bilali ani ni maa ninnu donni ni k'u ta k'u kɛ sɔrɔdasi ye wala k'u dɛmɛ fasiriba ko o de gwɛlɛya bɛɛ a gwɛlɛya in dalen tɛ dɔwɛrɛ la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye bamanjiw ye gwɛlɛya in b'u yɛrɛ de fan fɛ sabula a fɔlen ko maa minnu bɛ n'olu ye marifatigiw ye n'olu ye mugutigiw ye o tuma kɛlɛ banna an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jɛkulu sigi min bɛ kɛ sababu ye an ka jamana yɛrɛ a baara l'armée maa dɔw bɛna sugandi ni ka don la dɔw bɛ olu bɛna bila jago la dɔw yɛrɛ bɛ projet na labɛn ka di olu ma dɔw yɛrɛ tɛ se ka foyi kɛ olu kɔni na labila ni ka t'u sigi ka pension d'u ma fasiriba ko armée nationale garde nationale gendarmerie ni polisi nin bɛɛ lajɛlen de taara ni ka yira fasiriba ko bamanjiw bi kɔrɔw bi min kɛ i y'o dɔn de fasiriba ko san 2018 u taara sɛbɛnni kɛ maa ba 80 ni kɔ u taara o de sɛbɛn k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen ye rebelle ye k'u bɛn'o don armée la sigayi o bɛɛ bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko ka ca ni Mali yɛrɛ armée yɛrɛ ye siɲɛ 2 fasiriba ko yala o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don armée la cogo jumɛn na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ don min na i ko bi accord waleyali fɛn min kɛlen bɛ k'a bala dɔwɛrɛ tɛ a ko Bamanji jɛkulu ɲɛmaw olu yɛrɛ don sabula u nata de walen bɛ u soma wo maa o maa bɛ n'u bɛ se ka wari minɛ i bolo ni k'i don nin ko in na u y'a kɛ jagokun yɛrɛ de ye koyi sabula i bɛ maa dɔw yala dɔw kɔni bɛ olu yɛrɛ ye bagɛnnaw ni misigɛnnaw de ye koyi dɔw ye sɛnɛkɛla ye dɔw yɛrɛ ye ekɔliden ye u sen t'a la bi u bolo t'a la sini u ma deli ka se kɔrɔfɛ yɛrɛ nin bɛɛ lajɛlen tɔgɔ sɛbɛnnen bɛ ni k'u ta ka bila jɛkulu in na fasiriba ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye jamana gouvernement ye a nana dɔn sa k'a fɔ nin lisi minnu kɔni dilen bɛ nin ye gwɛlɛyaba de ye sabula an bɛ don min na i ko bi fɛn min ye Bamanji jɛkulu 17 ye o de tɔgɔ sɛbɛnnen bɛ o bɛɛ bɛ milisi 17 an bɛ min dɔn Gacha HCIA SEMA MAA o don ani dɔn ninnu tɔgɔ ye mun ye de minnu bɛ gawo ta Ganda Izo 5 o y'a bannen n bɛ minnu dɔn dɔwɛrɛ t'u kɔfɛ nka jɛkulu 17 o de tɔgɔ sɛbɛnnen bɛ k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen ye maadi min kɔni n'a bɛna taa don an ka armée la fasiriba ko nin ko in kɔni ye misiba bosonnen de ye bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta ɲini a ko n'Ala ma ja kɛ fasiriba ko in bɛna kɛ gwɛlɛyaba ye sabula an ka finitigi minnu bɛ yen ani an ka jamana sɔrɔdasi minnu bɛ yen ko in yɛrɛ tɛ taa olu jimin sira fɛ koyi sabula o y'a jira k'a fɔ ni maa minnu bɛna don armée la u kɛlen bɛ ka jala dɔw d'u yɛrɛ ma kaba jala min kɔni n'a bɛna sariya boli an ka jamana baarakɛlaw ka kɔrɔlen n'o ye finitigiw ye fasiriba ko a mana tigɛ da o da la fɛn min kɔni ye accord waleyali ye diyagoya don sabula o n'i y'a jira k'a fɔ kalo 6 dama bɛɛ o bi accord signebaw de bolo jamana gouvernement ka taa fara Bamanji kɔrɔw kan maa o maa kɔni bɛ yen ni accord waleyali n'a fiɲɛ yer'i fa fɛ o ni ko na ɲangini b'i kan fasiriba ko an ka jamana kɔni a ye cɛsiri caman kɛ ko caman bɛ jamanadenw sɔnn'a ma hali n'a tɛ t'u jimin sira fɛ u y'a kɛ bɛɛ bɛ se ka sabati fasiriba ko wulikajɔw de bɛ senna sa min bɛ se k'a to nin lisi ko in a bɛ se ka larawe cogo min ni k'a ka kolokisɛ jɛ kan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ Sidi Dawo ale y'a fasiri Jɔn ne bɛ n tigɛ don le forum mois de la solidarité et de la lutte contre l'exclusion o don Jɔn Seydou 2018 o édition kɛrɛnkɛrɛnnen Jɔn Seydou nin ye laada ye an ka jamana in kɔnɔ ɲɔgɔn dɛmɛ kɛrɛfɛden kɛlɛli jamana ɲɛmɔgɔw kɛmɛ k'a bila sen kan siɲɛ dako 24 nin bɛ boloda an ka jamana kɔnɔ san o san maa min ka hakilina dɔn o de ye président Alifa Umaru Konare Jɔn Seydou k'a daminɛ ale ka waati ni kana
bila an bɛ don min na ko bi min ye octobre kalo ye o de sugandilen don an ka faso Mali kɔnɔ ko ka kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛden kɛlɛli ye a bara ta hakili ka to maakɔrɔbaw la maa minnu ye lujuratɔw ye dɛsɛbaatɔw don n b'a kɛ cogo di sini n kamana guwanen don Jɔn Sedu k'u ka kalo kelen kɛ tasibila ni ka ɲɛsin olu ma Jɔn Sedu min ye hakilina ye a taara cogo min na a bɛ ka kɛ ten wa o ɲininkali gɛlɛn ye nka fasiri kɛba o y'a jira k'a fɔ siga kɔni tɛ a la édition 2018 kunu a koromokari la maa min fɛ o de ye ministre Amadou Konate n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli ma jamanakuntigi tɔgɔ la ale de ye nin kɛnɛ in dayɛlɛ n'i ye a lajɛ kalo kelen a sigilen bɛ fɛn jumɛn kama maa minnu ye maakɔrɔbaw ye sigidaw kɔnɔna la Jɔn Sedu e ta bɛ kɛ olu yɔrɔ ni ka tu u fo u mana fo u ka dugawu kɛ jamana ye ni ka tila k'u baro bɛ kun cɛ waati min na enveloppe bɛ d'u ma tabarikala Jɔn Sedu min ye ka maakɔrɔbaw k'u ja don u yɛrɛ la olu mun y'a kɛ kunu minɛn dama jɛngɛ u bolo ni Ala ye sijan kalifa u la u bɛ kɛnɛya kɔnɔna la Jɔn Sedu u sigilen bɛ denw ni mɔdenw ni kulomasamaw cɛ la ni ka to u ja don u yɛrɛ la a bara ta olu bɛ dubabu mun kɛ ɲɛmaw ye dubabu in tɛ bin ko ye a bɛ se a seyɔrɔ la Jɔn Sedu n'i ye a lajɛ ko maakɔrɔba ale de bɛ fɛn finman jeninen dɔn nka jamana ɲɛmaw u bɛ k'a kɛ ni hakilina minnu ye yalama ɲininkali kɛba fasiri kɛba a ka ɲininkali la n'o ko fɛn bɛ ka se a sebaw bɛɛ lajɛlen ma wa ɲininkali a kan ka di maa minnu ma a bɛ ka s'a bɛɛ ma wa a ko n'i y'a ko lajɛ i n'a fɔ ko politiki ko o don bɛ a ko la sabu maakɔrɔbaw bɛ journaliste Sedu maakɔrɔba minnu bɛ sigida kɔnɔna la pan bɛ kɛ caman kunna a bara ta u kan ka taa laja nka min ye ɲinɛ wolomali a bɛ komi o bɛ fɛ ka don a ko in na a bara ta a dun ma dabɔ o kama kabini kunu a hakilina ta waati la min ye bi baara kɛbaw ye o tuma ko n'u m'u cogo dɔn a dabɔra min kama a tɛna ko ye bilen dɛ a mois de solidarité ko aw de b'a kalama Bamakɔ yan dɛ n'o tɛ anw fɛ burusi kɔnɔ ye i ka kuma in ye tiɲɛ dɛ anw fɛ burusi kɔnɔ anw ma maa ye dɛ Bamakɔkaw de b'a bɛɛ bɛ u yɛrɛ ma ye a ko in bɛ fɛ ka kɛ ɲɛnawoloma ye o ko minisiri jumɛn don ba Amadou Konate i b'a dɔn n t'a dɔn n b'a ye photo de la Jɔn Sedu a mois de solidarité ko Bamakɔkaw ka ko don i ka kuma ye tiɲɛ u ma s'anw fɛ yen burusi kɔnɔ ko mana wuli a bɛɛ de ye Bamakɔ kelen n'o tɛ maakɔrɔw bɛ an ka togoda ninnu na an ka sigidaw la olu ka kɔrɔ Bamakɔ ta ninnu ye o san 100 ni san 30 maa sɛgɛnnenw bɛ yen u bɛ yen maa kɔnɔguwatɔw bɛ yen u bɛ yen ɲinɛnkɛlɛ b'u bɛɛ kɔ walahi Jɔn Sedu min ye ɲinan san 2018 ye 18 o kɛnɛ in a denfaya talen don k'a di Nok Ag Enfa Yatara ma min ye ka se ka nin kalo kelen baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ o kuma ale kɔni y'a jira k'a fɔ lajɛ in kɛnɛ kɔnɔ o kuma jamana ɲɛmaaw ye bonya mun ta k'a dale kan ko o y'ale sɛbɛkɔrɔ fa o b'a jira k'a fɔ diinɛ bɛɛ lajɛlen ye kelen an ka jamana in kɔnɔ salon ale tun bɛ Usmani Madani Serifu Hayidara bolo ɲinata in taara k'a di chrétienw ma o kuma o b'a jira k'a fɔ ko Mali ye bɛn ani basigi ale ni jamana min tɛ siyako woloma kɛ ni ka fara diinɛ woloma kan kunnafoni filɛ an ye min bɔ le forum kɔnɔ Sanki Dumuya ale ka sɛbɛnni don Ahmed Jakite dimitɔ ale bɔ man go dɔn na dɛ n bolo balan tɔgɔ bɛ di Wajabate ne bɛ n tɛgɛ don a don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma info matin namu Segu Kamara nin y'a ka sɛbɛn ye Segu ko di a ko arazeli ani gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ yala mun de gwɛlɛya donnen bɛ Banangabu yanfan fɛ septembre kalo tile 18 namu Fasiriba ko Tour de l'Afrique fanfɛla na k'a ta Tour de l'Afrique la ka na Banangabugu yen sira in kɔni sɛbɛkɔrɔ tiɲɛnen bɛɛ a ko fɛn min ye Banangabugu sigibaw ye u kɔni balila ko dɔ la ko min kɔni n'a y'u kamana gan kosɛbɛ Fasiriba ko a ko nin sira in kan fɛn min ye sanji ye ani mobilibaw de kelen bɛ ka sira in bɛɛ lajɛlen tiɲɛ kabi bi Tour de l'Afrique kɔni munumunu fo kana se stade 26 mars dama a bɛɛ lajɛlen de kɔni kɛra dingɛ jugu ye sa mana na mototigi fara mobilitigi ka bɛɛ lajɛlen bɛ na u k'a la gajanw Fasiriba ko a bi kɛ sababu ye ka accident camanba de kɛ siraba in mataraba fabaw sɛbɛkɔrɔ sɛgɛnna sabula fɛn min ye an ka jamana yɔrɔ sahamabaw ye sira in bɛ o la Fasiriba ko a ko fɛn min ye septembre kalo tile 18 ye siraba kansigibaw Banangabugukaw b'a la min na dɔwɛrɛ tɛ an ka minisiri min bɛ sirabakow kunna n'o ye ministère des infrastructures et équipement Fasiriba ko ale ni arazeli mobilibaw ani u ka mansinbaw de nana ka n'u kɛ sira kan fɛn min ye sira ye k'a lafali daminɛ sɔgɔmada joona fɛ minisiri yɛrɛ nan'i jɔ kɛnɛ kan a baaraw kɔni n'u donna ɲɛna maaw kɔni bɛ yen minnu ye tɛmɛbaatɔw ye u nisɔndiyara kosɛbɛ sigida maaw yɛrɛ kɔni olu nisɔndiyara Fasiriba ko minisiri ka
k'a ka montre lajɛ k'a fɔ fɛn min ye birolata heure ye o sera ni ka don mobili kɔnɔ fasiriba ko hali minisiri ma kare fara arazeli maaw sina ka baara jɔ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen u ka mansiw n'u ka camions an'u ka bulldozers u taara n'a bɛɛ ye u ye dingɛni fila min gere minisiri ɲɛna u ma bɔ yen kɔ u t'a kɛcogo ye fasiriba ko a ko di a ko maaw yɛrɛ de y'u yɛrɛ la ɲininka o tuma mun de kɛra an ka jamana faamaw kana k'a fɔ fɛn min ye sira ye u bɛna labɛn tiɲɛ don fɛn min ye sira ɲɛ a bi projet la sabula fɛn min ye wulikajɔw ye ani an ka jamana faamaw conseil de ministre min dɛmɛna o kɔni ye k'a daminɛ 3e pont na ka taa dasi yirimajɔ polisiso da la ka laban ka bɔ polisiso da la ka taa dasi fɔ tour de l'Afrique la o kan ka labɛn ni musaka minnu ye sɛfɛwari miliyari 32 fasiriba ko a bi kɛ siraba lahawuta fila de ye deux fois fasiriba ko tiɲɛ don o kumaw fɔra k'a fɔ baaraw bɛna kɛ fasiriba ko nka minisiri kɔni taara baara min nu don k'a fɔ teliyala dingɛ ninnu ka gere min bɛ se k'a to dɔ ka bɔ accident na minisiri kɔ don arazeli maaw fana k'u kɔ don a ko ɲininkali de bɛ se ka kɛ fasiriba ko o tuma mun de bilara la yala jamanadenw ka nafolo ani u ka l'impôt min bi ta ka kɛ baara in ye a ma da don sira fɛ wa yala arazeli yɛrɛ tigɛlen bɛ minisiri la n'o ye ministre de l'équipement ye fo ka se nin bɛɛ la wa fasiriba ko mun de bɛ yen yala nin ye fanga kankɔrɔbɔli de ye wa jamanadenw kɔni man k'u tara sabula nin ye lagɔsiba de ye ka ta ka ɲɛsin minisiri ma hakaja jamana yɛrɛ faamaw ma fasiriba ko minisiri min b'an ka siraba kow kunna madamu Tarawele Zeinabu Job hali n'a y'a sɔrɔ muso cɛsirilen don sabula a ka cakɛdaw bi wuli ka jɔ la sanga ni waati sabu siraba dingɛ bi tigɛ sanji min kɔrɔ i tɛ se ka dilan o kɔrɔ o ye tiɲɛ dɛ ni ji ye sira kɔni tigɛ i b'a to ji de ka jɔ i bɛ sɔrɔ ka sira dilan mɛ i tɛ se ka dilan o ji kɔrɔ dɛ n'o kɔrɔ ji kelen bɛ taa n'a ye fasiriba ko o tuma hali minisiri n'a y'a sɔrɔ a cɛsirilen bɛ nka wale min kɔni kɛra la tour de l'Afrique yɔrɔ in na fasiriba ko fɛn min kɔni ye ko in ye gɛlɛyaba de b'a la fasiriba ko fɛn min ye sira in labɛnni ye a baaraw bɛɛ lajɛlen kun kan ka kɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye octobre kalo tile 3 fasiriba ko o de tun bɛ kɛ sira in labɛnni a baaraw n'u donni ye nka ko bɛɛ lajɛlen balannen bɛ sabula fɛn min ye a sugubulonba yɛrɛ ye jamana gouvernement y'a ta k'a di arazeli de ma fasiriba ko n'ala ma ja kɛ ni arazeli baarakɛlaw ni nin minisiri gɛlɛyaba de bɛna don u ni ɲɔgɔn cɛ sabu arazeli maaw kunjɛbaya fasiriba ko ani n tɛ mago tɛ ko la fasiriba ko damanda mana fara ɲɔgɔn kan n'ala ma ja kɛ u ni muso in tɛ ɲɛ koyi sabula ale b'a fɛ muso in b'a fɛ baara bɛɛ lajɛlen ka ɲɛ n'o ye madamu Tarawele Zeinabu Job ye fasiriba ko fɛn min dun ye siraba dilannaw ye olu b'u ka wari de ɲini koyi kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni Jean Seydou ne bɛ n tigɛ don notre printemps Ibrahima A Cokari bɛɛ ko ma ko Filani ni ale ka fasiri ye Alayi Cokari ko di a ko an ka taa politique ko bunako kan Aliou Diallo e ko malidenw ka danaya a bɛ k'o sɔrɔ dɔɔni Jean Seydou sabu n'i y'a lajɛ politique ko bunako kan cɛŋana belebele don o kɔrɔmasuru an bɔra kalafili mun na sisan n'o ye jamana masakɛ kalafili ye a ye a ka fɛɛrɛ n'a ka dabali minnu tigɛ Jean Seydou o dara kɛnɛ kan Aliou Diallo yɛrɛ ye jɔn ye Jean Seydou n'i y'a jateminɛ sanu bɔla don min ye diɲɛ magobatigi don maa bɛ se k'a fɔ fana ko banna don nafolotigi don nin fulakɛ in hali n'a ban bɛ misigɛn ma Jean Seydou min ye sanu bɔ ye o kɛn bɛ a ka baara ye fasirike ba Filani a y'a yira k'a fɔ n'i ye fiɲɛ ta fɛnw lajɛ don n'a nataw la e ko dankɔrɔba in a tɛ sɔn ka sigi masaya kɛnɛ kan de wa ko hali o tɛ waati jan ye ko k'a sababu kɛ jamana masakɛ kalafili mun tɛmɛna juillet kalo tile 29 n'i ye a lajɛ ka dan tɔw kɔ ka wuli tɔw ɲɛ o tuma k'a ta kɛra o ye jɔyɔrɔ sabanan a wulila kɛ jɔ n'o ye o tuma ko maa dɔw bɛ politiki la Jean Seydou san 30 san 25 Jean Seydou o tuma ko Aliou Diallo o de wulilen filɛ nin tilegan tere fɛ ni ka bila olu ɲɛ i n'a fɔ jɔnni a ma maa ta fɔ ne tɔgɔ ma fɔ yan ne fana tɛna se ka fɛn fɔ taa n'a ye taa n'a ye kɔnɔko dɛnɛna fɛn kɔnɔ basa kɛrɛma tigɛra a bilala maa minnu ɲɛ bamanan ko basa kɛrɛma tigɛra nka ni maa tɔgɔ ma fɔ nka a bilala maa minnu ɲɛ olu yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ olu ko don a sidɔnna o Jean Seydou fasirikɛba a ko n'i ye a lajɛ Aliou Diallo ko n'i y'a lajɛ majigi min bɛ a la sabali ale ni mɔgɔ gasisigi min bɛ a la wa ko ni nin y'a ka kunnawolo ye koyi o tuma a bolo jan bɛ bɛɛ lajɛlen ye jamanakuntigi ale ye ŋaniya mun siri kalafili bannen ye o tuma k'a bolo jan bɛ malidenw ye o tuma bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ Aliou Diallo ko a ye jamanakuntigi bolo minɛ
min tɛmɛna o tɛmɛna a y'a minɛ jamanakuntigi bolo a y'a minɛ a bolo 2 ye tabarakala Aliu Jalo a ko siga kɔni tɛ a la Mali in tɛ se ka jɔ maliden kelen-kelenna si kɔ bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ bɛ Mali jugo la o tuma ale ye politiko bunako ka haminako min bɛ ale la n'ale ADP Maliba o président d'honneur ye o tuma ni ka jamana in ka jamanadenw ka dangana kɔnɔna la ni ka na ni hakilina kuraw ye o hakilina kuraw olu baaraw daminɛna ka ban sabu n'i y'a ye ka jɔyɔrɔ sabanan sɔrɔ politiki ko kɛnɛ kan Jɔn Seru o bɛ ko dɔ ko fɔ o tuma ko min kɔni Aliu Jalo a y'a yira k'a fɔ ale kɛmɛ ka fɛɛrɛ minnu bila sen kan Jɔn Seru ko ala tɛna mɛn a nɔ bɛ bɔ jamana in kɔnɔ a farala majorité kan maa min ye jamanakuntigi bolo minɛ Mali politiki o ka hakilina yɛlɛmana ka ban Mali politiki a jow dinɛ tɛ ne m'o de f'i ye don dɔ dinɛ tɛ n ko politiki ko a ma se kɛlɛla a ma se woyɔla ayi dinɛ tɛ foyi tɛ politiki ko ye nafolo ko kɔ intérêt don foyi tɛ ni nafolo ko tɛ lahara ko tɛ arijinɛ ko tɛ nafolo k'a sɔrɔ fo ka n fa a banna n'i ye dɔwɛrɛ fo kɔfɛ dɔrɔn y'i ka hakilina fɔ ala k'an sabu ɲɛ Jɔn Seru min ye fasiri kɛ ba a ko n'a dun ma k'a fɔ ko Aliu Jalo dankɔrɔba in a ka hakilinaw bɛ ka sabati wa député kalafili o min fiɲɛ turukala munumunulen bɛ wa siga kɔni tɛ a la ADP Maliba wa ko a bɛ sɔn ka wuli ka jɔ ni député caman ye dɛ o tuma ko n'o kɛra ko man ka bali maa la dabali ni fɛɛrɛ min bɛ dankɔrɔba in bolo o tuma ko a b'a kunbɔ an bɛ don min ko bi ni ka député caman sɔrɔ bulonba kɔnɔna la e ko o baara kura olu ma dabɔ ka ban nka maa minnu kalenkan ye Aliu Jalo an b'i kɔ a ko ka ca bi jamana in kɔnɔ dɛ maa min bɛ fulakɛ kɔ bi o ka ca dɛ o tuma ko jamakulu min bɛ fulakɛ kɔ Jɔn Seru n'a ka jɛlenya ye o tuma ko o bɛ wolo fɛn dɔ la faso Maliba in politiki ko kɛnɛ kan kunnafoni filɛ an ye min bɔ notre printemps kɔnɔ Filani ale ka sɛbɛnni don Jabate ne bɛ n tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma indicateur du renouveau mun bɛ yen Ablaye Jakite nin y'a ka sɛbɛn ye Bulon ko di AD o tɛ Ablaye Jakite ya o don Fasiriba ko an ka taa hôpital du Mali la mun bɛ yen hôpital du Mali maa tanudo bɛɛ lajɛlen kana bila k'i sadon kɔnɔ nin ye tiɲɛ ye minisiri min n'a bɛ kɛnɛya kunna minisiri Sanbaso o don fɛn min ye minisiri ye k'a taara hôpital lajɛ Sanbaso a nisɔndiyara kosɛbɛ hôpital du Mali kɔrɔ Fasiriba ko naamu professeur Sanbaso o don jamana a faamaw ye danaya da ale de kan k'a ta ni k'a kɛ kɛnɛya ani yɔrɔ jɛli sanuya minisiri ye o don Fasiriba ko fɛn min ye ntɛnɛndon ye octobre kalo tile 8 a ye wuli ka jɔ kɛ kunungo i kɔrɔ Fasiriba ko ni ka bali ni maa ninnu na Fasiriba ko ka t'u lajɛ baaraw bɛ cogo jumɛn na yala banabaatɔw ka fisa wa Fasiriba ko banabaatɔw lafiyalen don wa yala baara bɛ ka k'a kɛcogo la wa ka taa pharmaciw lajɛ Fasiriba ko fɛn min ye minisiri ye kunungo a nisɔndiyara kosɛbɛ sabula a bɔra hôpital tɔ minnu na a y'a ye k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ yɔrɔw nɔgɔlen bɛ nka hôpital du Mali kabi bi don fɛn min b'i kunbɛn o ye sanuya de ye Fasiriba ko fɛn min ye hôpital ye ale kan ka kɛ yɔrɔ jɛlen de ye i ni bana min bi taa i ka segin k'o bana to yen nka i taatɔ i ni bana min ma taa i kana segin n'o ye Fasiriba ko sabula o bana fasugu de bi kɛ sababu ye ni ka dankari buna hadamaden la Fasiriba ko kunungo professeur Sanbaso ka taama in senfɛ a taara maa minnu lajɛ o ye muso minnu bɛ yen ni bonbana b'olu la cancer Fasiriba ko fɛn min ye cɛ dɔw fana bɛ yen u ko min ma prostate n'o ye dogoyɔrɔbanaw ye Fasiriba ko olu bi opéré yɔrɔ minnu na dɛ a taara ni ka t'o lajɛ Fasiriba ko maa banabaatɔ 400 baɲango Fasiriba ko olu de furakɛlen bɛ o yɔrɔ in na Fasiriba ko fɛn min ye u ka arajo ye a taara i ɲɛ da yen fana n'a nisɔndiyara kosɛbɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen furalen bɛ ni k'a jɛ omo kasa kɔni o yɛrɛlen b'a fa bɛɛ lajɛlen fɛ Fasiriba ko o bi maa nisɔndiya kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen minnu bɛ yen ni mansin bi da u disi la rayon X Fasiriba ko ka taa fara tɔw kan Sanbaso kɔni a yaalala hôpital fa bɛɛ lajɛlen la ni ka jateminɛ kɛ laboratoire joli sɛgɛsɛgɛ yɔrɔw ka taa fara fɛn min ye réanimation kan a donna nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni ka jateminɛ kɛ Fasiriba ko a tilalen kɔfɛ a ye nisɔndiya kuma fɔ sabula a y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don minɛndanya bɛ hôpital du Mali la ngo n'a ta bɛɛ yan dɔgɔtɔrɔw kɔni bi kabako de lama ale kɔni ma dɔgɔtɔrɔso lajɛ min kɔni jɛlen bɛ min baarakɛlaw sɛbɛn bɛ dɔgɔtɔrɔya baara ma ka hôpital du Mali bɔ
parce que b'a ko a ko di a ko fɛn min ye hôpital di Mali ye nisɔndiya ko wɛrɛ min ni ministre y'o ye dɔ wɛrɛ tɛ a ko fɛn min ye so lahaw ta belebeleba ye u bɛ k'o jɔ ni ka dɔ fara hôpital bonya kan parce que b'a ko o lɔrɔba min bɛ ka jɔ ka hôpital walankata ale musaka bi t'i jɔ CFA wari miliyari 6 la min yɛrɛ ni jamana gouvernement y'o da tabali kan ŋami parce que b'a ko miliyari 5 dira société min bi baara kɛ ma kaba sabula fɛn min ye cakɛda minnu n'olu bi baara kɛ u ka nafolo bɛɛ lajɛlen bilara u danganiɲana parce que b'a ko a ko cakɛda min bɛ n'o ye Anta construction ye kalo 11 dilen b'a ma a ka so in jɔ ni k'a ban parce que b'a ko fɛn min ye jamana ye ale ka nafolobɔ in bi kɛ sababu ye fɛn min ye li 100 ye ni k'o don nin yɔrɔ in na parce que b'a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye réanimation ye ka taa fara urgence kan parce que b'a ko nin bɛɛ lajɛlen bi k'a la hali musow yɛrɛ bi lafiya yɔrɔ min na parce que b'a ko bange yɛrɛ o tasira fɛ parce que b'a ko dɔgɔtɔrɔw bi ɲɔgɔn ye yɔrɔ min ka ɲɔgɔn na faamu ni ka hakilina di ɲɔgɔn ma banabaatɔ gwɛlɛnw kan u b'a fɔ o de ma staff parce que b'a k'u ka laadala ɲɔgɔn ye in dɛ o bɛɛ lajɛlen de bɛna taa kɛ nin so lahawtaba in kɔnɔ parce que b'a ko ministre kɔni y'a ka nisɔndiya yɛrɛ kosɛbɛ sabula a y'a jira k'a fɔ dɛmɛ bɛɛ lajɛlen de kan ka taa ni ka lase hôpital du Mali ma tiɲɛ don Mali hôpitaliw bɛɛ lajɛlen bɛ kule la bi nka an bɛ don min na ko bi fɛn min ye maliyɛnw ye u bɛ se k'u jigi da hôpital du Mali kan sabula maa minnu b'a ɲɛfɛ n'o y'a baarakɛlaw ye u sɛbɛ bɛ baara ma kosɛbɛ ne ko e b'a ɲɛmɔgɔ dɔn wa n t'a dɔn jɔnko la n tɔgɔma kɔni bɛ yen Seydou Musa Traoré o bɛ yen service social a ka ɲɛmaa sa a ka baara ka ɲi cɛ in de Ousmane Ataher Diko docteur Ousmane professeur Ousmane Ataher Diko ale don o don fasiri b'a ko a n'a baarakɛ ɲɔgɔnw fɛn min ye baara kɔni ye a bi dɔgɔtɔrɔya ja don maa na sabula minisiri bi wasa yɔrɔ min na dɔgɔtɔrɔso la o b'a jira k'a fɔ fɛn min ye banabaatɔw ye ani banabaatɔ kɔrɔsigilaw u lafiyalen bɛ hali n'a y'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso ni gɛlɛya tɛba halisa dɔ kan ka fara cɛsiri kan min bi se k'a to fɛn min ye banabaatɔw ye u ka lafiya kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ u ka bi bɔli la Jɔrisedu ne bɛ n tigɛ don a don nin tɛna kɛ reporter ye o don le reporter o don wa le reporter Gabriel Tchenu Jɔrisedu nin ye ale ka sɛbɛnni ye Tchenu ko di an ka taa AC 2000 la mun bɛ yen hôtel Radisson Blu Jɔrisedu o baarakɛlaw k'u bɛ dusukun kami la fasirikɛba a ko e ka nin lajɛ dabalibanko mawula ko belebeleba kunu hôtel Radisson Blu Jɔrisedu a baarakɛlaw u bɛɛ lajɛlen jɛra ni ka fara ɲɔgɔn kan ka baara bila ni ka t'u jɔ l'hôtel da la ni k'u kana bɔ kana bɔli duman tɛ koyi an tɛ an ka ɲɛmaa fɛ bi an t'a fɛ sini wa ni l'hôteltigi n'a ma gɛn ka bɔ a jɔyɔrɔ la anw tɛ don tuguni ka baara kɛ o tuma baarakɛlaw de ta ye hôtel ye wa nka baarakɛlaw sago bɛ ne ye kabako ye baarakɛlaw sago bɛ hôtel Radisson y'a tigi de ta ye aw b'a fɔ k'aw t'o ɲɛma a tɛ baara bila i tulo kɛra basigi kana kɔrɔtɔ mɔ Jɔrisedu fasirikɛba n'o ye Gabriel Tchenu ye Gabriel Tchenu ko a baara ta min ye hôtel Radisson Blu tɔgɔ o tɔgɔ ani daraja o daraja ni mandiya mun bɛ a la dɔwɛrɛ tɛ baarakɛlaw ka dabali n'u ka fɛɛrɛw u ka galabu dumanw o de kɛn bɛ ka tɔgɔ in lase a ma sabu n'i y'a mɛn ko l'hôtel a da bɛ yɛlɛ dunanw de ye maa minnu bɛ jamana in kɔnɔ olu ka taali ka suma nka maa minnu bɛ bɔ jamana kɔfɛ olu don o don jamana in kɔfɛ u bɛ ɲininkali de kɛ ko yɔrɔ jumɛn bɛ adamadenw bisimila ka ɲɛ yɔrɔ jumɛn ye lafiya yɔrɔ ye yɔrɔ jumɛn bɛ ni maa ti degun Jɔrisedu o de tɔgɔja n'o mandiya o bɛ sɔrɔ baarakɛlaw ka galabujaw de kɔnɔna la o de kɔnɔ min ye hôtel Radisson Blu ye waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ jama de bɛ kɛ ka yen fan tɛntɛn hali n'a da ka gɛlɛn Jɔrisedu min ye baarakɛlaw u ko trop c'est trop u ka nin ɲɛma in ale ye Italika ye n'o ye Hilario Bota Hilario Bota ɲɛmaba ye a ta ka bila l'hôtel kan hôtel tigi tɛ CC Commun ye wa o don o don jati o de kɛn bɛ ka maa ta ka bila u kunna wa sisan n y'a faamuya directeur général ɲɛna k'u b'a fɛ ka CC yɛrɛ bɔ a la ayi CC maa cɛ dumanba Jɔrisedu min ye Hilario Bota nin ye Italika ye min ye CC l'hôtel tigi a y'a ta ni ka bila jama ɲɛ kabini san 2016 Jɔrisedu k'a daminɛ 2016 ka na bila fo bi ɲɛmaya bɛ a bolo nka n'i ye a lajɛ Bota ale kɛn bɛ maa ye maa min kɔnɔ fan bɛɛ tɛntɛn tɛ wari a sɔrɔla ka ban a mago tɛ maa la a tɛ maa lajɛ wa min ye farafinw ye a bɛ ka ɲigi an na min ye Jɔrisedu k'a sigi ka kuma sɛnɛgaw fɛ
o bɛɛ lajɛlen de ka gɛlɛ a mɔ an bɛ don min na ko bi baarakɛlaw nana lajɛ n'i y'a mɛn ko bota a sigilen ma ka direction kɔnɔ olu de bɛ ka baara kɛ n'olu ko u b'a fɛ o tuma a nato a sigiyɔrɔ la nka n'olu ko fana u t'a fɛ hôteltigi b'a galon ka bɔ yen joona o de kɔnɔ baarakɛlaw u y'a lajɛ o tuma ko bota ye hakilina jugu minnu ta k'olu sigɛra o de filɛ nin ye n'i ye a lajɛ a ye maa fila gɛn Jɔn Sodo n'i y'o lajɛ o maa fɔlɔ o ye directeur commercial ye a y'o wele dɔrɔn k'o gɛn k'o licencier ko taa ka bɔ yan n tɛ fɛ k'i ye yan bilen o ye maa fɔlɔ ye Jɔn Sodo maa filanan o ye maa min n'o chef de banque a y'o fana gɛn kelen o maa fila o ye fila ye Jɔn Sodo olu gɛnnen k'u ni lahela kelen kelen t'u ka gɛnni na k'a ye dɔrɔn yeko kɛlɛ a y'i ta ka bɔ hôtel kɔnɔ n tɛ fɛ k'aw ye a jo t'a la o tɛmɛnen kɔ Jɔn Sodo a ko ko siya damadɔ bɛ a y'an jɔya a y'an jɔya komu journaliste a y'an jɔya a ye mun fɔ a ye bozo Batista kana hali kuma in fɔli man nin ye komu ye de dɔgɔnɔw bozow ani bɔbɔw journaliste a ye dɔgɔma ta k'an bɛɛ sɛgɛrɛ ko mun b'olu la ye de Jɔn Sodo an k'o tɔ tɛ ten ko mun b'u la Isa maa wɛrɛ kan dɔgɔya maa wɛrɛ kan dɔgɔya an fana Jɔn Sodo ne bɛ n pan kunna a fɔ gasi t'i la ne de ko i k'a fɔ gasi t'i la Jɔn Sodo fɔ dɔgɔnɔw ni bozow ma dɔgɔnɔw bozo bɔbɔ olu ye sinakumaw ye o nin ma diya n ye fiyewu ko mun b'u la wa k'u fɛ baara Jɔn Sodo an bɛ birifini biri kuma kan a ko olu min ka ca ale ka baarakɛyɔrɔ la wa k'u fɛ baara k'o de ka gɛlɛn kosɛbɛ a t'a to an ka dɔmɛ wa jamana in baarafin kɛba n'i ye dɔgɔnɔw ni bozow ni bɔbɔw bɔ a la a ma ban a tɔ t'anw bamananw ye wa baara n'o tɛ baarafin fulaw kɔni ka n'olu jɔ a fɔ fulaw ni kɔrɔbɔrɔ fulakɛ kɔni ti don a bilenlen la n'i ko coye sisan n'i ye kɔlɔnsen n'a ye i bɛ siya bɛɛ y'a la fɔ fula ni ye kɔlɔnsen n'a ye i bɛ siya bɛɛ y'a la fɔ kɔrɔbɔrɔ ni kɔmɔ mankan bɔra musow bɛ boli ka don so kɔnɔ cogo min na n'a fɔra ko gidenw fulaw bɛ boli ka fara musow kan n'i m'i cogo dɔn i bɛ t'i kelen na dɛ nin fulako ye n'i m'i cogo dɔn i bɛ t'i kelen na Jɔn Sodo fasari ka ban n'o ye Gabriel Tienu ye Gabriel ko a baara ta u ka fond social miliyɔn 2 o tun b'u ka wagande kɔnɔ maa min sa ni degun b'i kan wari bɛ ta ni k'i sɛgɛrɛ dɛmɛ na o tuma ko a y'o tigɛ lajɛ minnu bɛ boloda waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ syndicaw fɛ a y'o tigɛ a ko k'a tɛ fɛ k'o fana ye o tuma min ye syndicaw ye u wulila ka taa inspection de travail la ka t'u wakili da olu tulo kɔrɔ ko taama b'o la sisima b'o la a baara ta min ye Hilario Bota a wulila ni ka taa sen o bɛɛ kan ani dɔ da na kɛ jagokɛlaw siga tɛ nin na n'i y'a mɔmɔ ni dɔ bɛ jɛ jugu la min ye nin italikan ye ale de kɔni bɛ ka sɔngɔ n'a dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ni maaw kan n'o ye faso malidenw ye min ka d'a a b'a f'u ma min ka d'a ye a b'o k'u la ko taa tɛ bɔ sisi tɛ bɔ ale de ye directeur ba ye nka min kɔni hôteltigi yɛrɛ ye sigikɛn bɛ k'a lajɛ ɲɛmɔgɔ baarakɛlaw ko ni hôteltigi m'a jɔ a jɔyɔrɔ la o tuma k'u fana bɛ taa so l'hôtel bɛ to a kelen na kunnafoni filɛ an ye min bɔ le reporter kɔnɔ Gabriel Tienu ale ka sɛbɛnni don Jabate waati n'a ka waatiw bɛ ɲɔgɔn na bi taa an b'a bila yan nka san'an k'an kɔ don ɲɔgɔn na a tɔ bɛ dɛ sɛbɛn banna o ayiwa sɛbɛn banna waati n'a ka waatiw bɛ ɲɔgɔn na foli ni tanuni an b'o ta nin waati na ka ɲɛsin Dankɔrɔba ma n'o ye Musa Sakɔ ye Sosafɔ a n'a badenw Bajɛ Sakɔ Madu Sakɔ ka taa fara denmisɛn tɔw kan an bɛ foli ni tanuni lasiw bɛɛ lajɛlen ma Pate n'a douane an b'u bɛɛ lajɛlen fo bi a nisɔn ka di kosɛbɛ sabula fɛn min ye Madu Sakɔ ye El Hadji Mamadu Sakɔ a furumuso y'an zɔn npogotiginin na fɛn min ye den tɔgɔ ye u y'a tɔgɔ da Fatumata an bɛ dugawu don kɛ Ala k'a balo nin waati in na an bɛ foli ni tanuni ta ka taa kɛngaleri